Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinal TV filibagaw jamana kono ani jamana koka an b'a fɔ ko aw ni ɲankuma. Nin ye an ka émission daminɛtɔ ye émission min n'an k'a ma ko Dungareba. Dungareba tubabuw k'a ma ko Grand Miroir. N'i y'a mɛn Grand Miroir a bɛ mɔgɔbaw de nɔfɛ mɔgɔ minnu taamatɔ ni trace yɔrɔ la an b'a fɔ ko nɔyɛriw la. An bɛ tugu de labɔ wo kɔnɔ k'u yira bɛɛ la. Bi ani an balimakɛ dɔ bɛ plateau in kan hali n'a sɔrɔ nin ye an ka plateau filanan ye nka mɔgɔ dɔnnen tɛ kosɛbɛ an ka plateau in kan mais an bɛ a ɲini aw fɛ a ka hakiliw ma da kuma minnu bɛna bɔ a da a b'a lajɛ balimakɛ i ni ɲankuma. I ni wula Cheikh Tidiane Silla. Alhamdulillah. Pinal TV plateau in kan mɔgɔw b'a fɛ k'a i dɔn e ye jɔn ye i tɔgɔ ani jamu ka bɔ min. N tɔgɔ de ye Aruna Mangasi. N bɛ bɔ Kayi région na arrondissement Ambideji. N ka dugu kɔni tɔgɔ de ye ko Gusela. Gusela i b'a sɔrɔ n'i bɔra Kayi kilomètre 75 Kinibolo la bada la dugu dɔ bɛ yen o tɔgɔ ye Gusela. N wolola o dugu de la ka mɔ o dugu la. Gusela ale bɛ Mali kɔnɔ Mali première région n'an k'a ma ko sigida fɔlɔ n'o ye Kayi région ye a ko i tatɔ ani sira kiniyanfan kilomètre 75 an ma deli ka ye mɛn i ye ɲɛ nka an y'a tɔgɔ mɛn. Aruna Mangasi an b'a fɛ k'a dɔn mɔgɔw i mana kɛ cogo o cogo bangebagaw de b'i la an fana baw u bɛ balo la wa. Cheikh Tidiane n fa a fatura Ala ka hinɛ amina yaraham san 2000 a tɔgɔ de kun ye Elhaji Jɔnkunda Jagu Mangasi. N ba o balolon bɛ a ka kɛnɛ a tɔgɔ de Aja Dado Asiya Jumanera a bɛ balo la bi. Tabarikala an fa banbagatɔ ye ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ o la musokɔrɔba min bɛ balo la an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka si barikama d'a ma Ala ka a mɛn a ɲɛkɔrɔ. Monsieur Aruna Mangasi Marakala an y'a ye ko munna i sɔnna nin émission in a ka kɛ bamanankan na ka sɔrɔ an bɛ émission sonikɛ de kɛ. Cheikh Tidiane n y'a dabɔ kama de n y'a ɲini fɛ an ka baro kɛ bamanankan na ka sababuya hakilinata kelen ka Mali n y'a jate minɛ kan caman bɛ Mali kɔnɔ mais an caman bamanankan in mɛnla a ka ca ni dun b'a fɛ ka kuma dɔ lase mɔgɔw ma i b'a ɲini de jama fanba bɛ se ka kuma mɛn kan mun na i b'a fɔ o kan de la sinon bamanankan a tɛ k'a fɔ ko kan dɔ n b'a a mɛn kosɛbɛ mais n y'a dabɔ kama de k'an gɛlɛya n bɛ kumaden minnu dɔn k'olu fɔ mɔgɔ bɛ se ka an faamuya cogo min jama fanba bɛ se k'an faamuya cogo min sinon tiɲɛ yɛrɛ la kan mun ka nɔgɔn n bolo ni diɲɛ kan bɛɛ o ye marakakan de o de ka nɔgɔn n bolo. I y'o de min sin na ka salo bongosi fɛ ayiwa an b'a fɔ i ni ce Monsieur Aruna Mangasi ayiwa nin kɔni nin bɛnna ma a bɛ y'a nin ye an dɔn ka ye an ka émission kɔnɔ an ko émission min ma ko Grand Miroir. Aruna marakaduguw la an b'a dɔn ko Mali la kalan a fanga tun ka bon kosɛbɛ yala an bangebaga ninnu u ɲan'i ma k'i don kalan na wa. N donna kalan na comme denmisɛnnin caman k'an to denmisɛnninya la an bɛ caman ye kalan ta sira ta yo diɲɛlatigɛ ko fɛn bɛɛ garijɛgɛ ko de don dɔw ta u bɛ sɛnɛ yɔrɔ jan u ka kalan b'u nafa dɔw yɛrɛ fana ta a bɛ dan sira la o kɔni o ye diɲɛ yɛrɛ taga cogo de mais ne kɔni alhamdulilayi mɔgɔ t'a fɔ ko n tilala dɔɔni ɲini na parce que aw yɛrɛ bamananw ko dɔɔni donc n ye dɔɔni sɔrɔ a la quoi o dɔɔni mun y'a sɔrɔ a la n bɛ baara kɛ ni o dɔɔni ye. Ka kalan daminɛ marakadugu la hali ni Gusela tɛ n b'a dɔn i ka kalan a kɛra dugu la min bɛ Gusela kɛrɛfɛ. Oui Gusela école tɛ yen dugu min bɛ ba bolo dɔ in na n'o tɔgɔ de Soboku école bɛ yen dɛ donc ne ka kalan denmisɛnninya kalan il a fallu que an ka ba tigɛ sɔgɔma 7h ka tila ka segin ka na tilelafana dun midi ka segin ka taa 14h ka tila ka na si sufɛ donc ba tigɛ n y'a kɛ san 6 kɔnɔ siɲɛ 4 le fleuve Sénégal a bɛ fɔ o ma ko Sénégal ba donc parce que n ka dugu yɛrɛ la école kun tɛ yen n ye n ka san 6 fɔlɔ kɛ ka tila ka taa a bɛ fɔ mun ma étude secondaire n taara olu kɛ Kayi ka tila ka na Bamako ka kalanbaw kɛ Bamako
ka sɔrɔ ka taa Faransi ka taa kalan wɛrɛ kɛ Faransi fana a bɛ fɔ ma Université Paris Est o bɛ Créteil a bɛ Île-de-France la mɔgɔ minnu bɛ Faransi dɔn ka tila ka kalan jo ye ka don baara la après yani an ka se Créteil Bamako ou Kayi kala ana a gɛlɛya tɛ ni mɔgɔ bɔra i faso la k'i taara sigida wɛrɛ la Kayi ɲɔgɔnna walima Bamako ɲɔgɔnna k'i nana kalan na a waati ani sisan cɛ a ye dɔɔnin bɔ aw ye gɛlɛya sɔrɔ kalan in na bon n y'a fɔ cogo min diɲɛlatigɛ ye sansila ko de don kalan yɛrɛ ye fɔlɔ a ka gɛlɛn mais ne kun ye sansi mun sɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ kalan na o kɔni kɛra déjà o nana ko nɔgɔya n bolo depuis village la ma gɛlɛya foyi sɔrɔ kalan na a bɛ i n'a fɔ i ma redoubler o la non ma redoubler ça ma redoubler parce que kalan kun ka nɔgɔn n bolo Kayi fana nana o nɔgɔyali kelen o de ye Kayi kalan second cycle fana nɔgɔya n bolo parce que kalan kun ka nɔgɔn n bolo n bɛ ko ninnu u bɛ ka n kalan mun na n bɛ ka faamuya joona a ye ko caman nɔgɔya n bolo sinon k'a fɔ ko kalan ka nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ surtout ka bɔ faso la ka t'i yɛrɛ bila yɔrɔ wɛrɛ denmisɛnniya la ni kalan gɛlɛyara fara o kan a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman ka kalan lasegin kɔfɛ mais ne kɔni bɛ Ala tanu n ma o gɛlɛyaba sɔrɔ kalan na Bamako lycée i hakili b'a la i ni mɔgɔ min tun ye promotion ye n'a ye kalan kɛ yan wa a ka ca ni minnu ye lycée kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ca Bamako yan yo après ne kɔni taara tunga la o kɔfɛ an ma relation sama ni ɲɔgɔn cɛ parce que bɛɛ y'i ka sira ta mɔgɔ kelen tora n bolo Mali la o kɔni n'o bɛ ɲɔgɔn kalama su ni tile n'o ye maître Mamadou Lamine Sidibe ale kɛra notaire ye Segu o bi na yɛlɛmara Bamako tuguni il est devenu le plus jeune notaire mun ka dɔgɔ ni notaire bɛɛ ye Mali notaire bɛ si fan fɛ ale de kɛra o ye o ye n terikɛ de halisa n'o bɛ ɲɔgɔn kalama sinon a tɔw ninnu kɔni bɔ bɛɛ taara bɛɛ y'i ka sira ta an jɛnsɛnna quoi aw jɛnsɛnna an bɛ dugawu kɛ Ala ka an fara ɲɔgɔn kan i ni min bɛ teriya la sisan Ala ka teriya Ala ka sinsin Mali kɔnɔ ka Mali bila ka taa Faransi an b'a dɔn tungala taga ale ma nɔgɔ e tacogo tun ye mun jumɛn de ye i taara bourse sira fɛ wa walima i taara i yɛrɛ de ye ne tilalen école la n ma bourse ɲini n ma bourse sɔrɔ n tilala n ye n ka diplôme ta n taara Abidjan fɔlɔ n kɔrɔkɛ kun bɛ n ma deli ka se Abidjan n ko n kɔrɔkɛ ma ko n bɛ taa a lajɛ n y'a lajɛ n'a ye baro caman kɛ a bɛ baara la a y'a ka diɲɛlatigɛ sɔrɔ yen kosɛbɛ bon n nana ko n bɛ taa bɔ a ye de k'an to baro la Abidjan ni Abidjanais dɔ ye ɲɔgɔn ye a ko n ma ko niveau jumɛn bɛ na n ye n ka diplôme bɔ n y'u yir'o la a ko a bɛ n ta baara la Abidjan ye o yɔrɔ bɛɛ a ye n ta baara la o dugusɛjɛ yɛrɛ a ye n ta baara la n taara baara daminɛ Abidjan n ye baara kɛ n bɛ sara tout yɔrɔ bɛɛ kun ka ɲi n bolo bon a ko n ma ko mais Haruna niveau mun b'i la i t'a to i ka taa Faransi yan ne ko mais n bɛ baara la ne ma wuli ko n bɛ taa Faransi a ko si n'i taara Faransi i bɛ dɔ fara i niveau kan donc idée ka taa Abidjan ma bɔ ni bourse ye Mali la n taara Abidjan ko n bɛ taa foli de la foli kɛra n bolo baara ye mais o baara kɔnɔna na n terikɛ in parce que a kɛra sefu ye a kɛra n terikɛ fana ye a ko n ma ko a bɛ n bila ka taa Abidjan a ko n ka passeport n ye passeport d'a ma a taara visa kalan na ko n ka taa Faransi a ye billet ta n taara Faransi n taara Faransi tan de bon le hasard a fait que n parents caman bɛ Faransi fana donc a bɛ comme Abidjan de kun ye n bolo tunga ye Faransi ye Faransi kɛra n bolo so ye parce que n ye minnu to kɔfɛ so n taara u mɔgɔ kelen de sɔrɔ n ye Faransi donc a kɛra n ka Faransi sigi kɛra tan de Faransi sigi an b'o kɔnɔ nka yanni an ka don Faransi sigi yɛrɛ takasegiw kɔnɔ an b'a dɔn n'a fɔra ko kalan yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ ko kalan kun bɛ yen sisan ko kalan tɛ yen o ye e fana hakilina ye wa bon kalan kun bɛ yen fɔlɔ kalan tɛ yen sisan ne yɛrɛ kɔni bolo tiɲɛ tɛ n b'a ɲɛfɔ diɲɛlatigɛ a bɛ f'o ma ko cycle a bɛ ko bɛ falen de wagatiw bɛ yɛlɛma de quoi yanni n ka se o yɔrɔ la n bɛ mun fɔ adamadenw ye a mana kɛ musaka diɲɛ kɔnɔ a bɛ ɲɛnabɔ ni
signé ko wa fɛn saba de a bɛ f'u ma ko ka jateminɛ k'a kan nin man ɲi le constat nin man ɲi maintenant ni an y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin man ɲi an b'a a kalan ka dɔn mun sababu jumɛn y'a to a man ko k'a man ɲi on va faire le diagnostic an b'a diagnostic k'a diagnostic vrai dɔn n'o o bɔra yen de an bɛna fura mun ɲini an bɛ fura prescrire ko an b'a fɔ ko nin de bɛ nin bana in furakɛ o y'a solution ye o ni de y'a solution ye quoi o baara il me semble que hali n'a kɛra dɔ b'a jɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ kalan ko Afrique kalan ko Afrique de l'Ouest kalan ko mɔgɔ minnu ye baara k'a kan ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ ne yɛrɛ kɔni mɔgɔ minnu sɔnna mɔgɔ minnu ka baara la o ye Mumuni Jɛrimakɔ ye du Niger ale ye baaraba de kɛ Afrique kalan ko k'a kɛ ni a ka baara bɛ yen n'an b'a fɛ ka kalan kɛ a ɲɛ ma a ma daga tubabu b'a fɔ rien ne sert à inventer le fil à couper le beurre a ye baaraba de kɛ a ye ɲiniba de kɛ ka sirabaw de tracer k'a fɔ ko n'an b'a fɛ Afrique de l'Ouest mɔgɔw ka se ka kalan ne ɲɛna aw y'a kɛ tan ne ye olu kalan n y'a jate minɛ i sɔnna a ka fɔta ma quoi maintenant k'a fɔ bi k'a fɔ ko fɔlɔ kalan kun bɛ bi kalan tɛ yen o ye kuma de o ye kuma de parce que n b'a ɲɛfɔ k'an to Kayi écoledenya la n delila ka dɔnkili dɔ mɛn muso dɔnkilila de a bɛ dɔnkilila kɛ marakakan na quoi mais a ka kumaw kɔnɔna na a b'a fɔ ko fɔlɔ n fa ani i fa n ba ani ba n kɔrɔ ani kɔrɔ ne yɛrɛ ani e yɛrɛ mais a ko bi bi in na bɛɛ b'i yɛrɛ a y'o dɔnkili da en 1970 donc 1970 et sisan on continue à nous dire la même chose mɔgɔ bɛ ka o kuma kelen de fɔ an ye bon n y'a jate n ko mais est ce que nin o tiɲɛ yɛrɛ de don wa finalement ne ko tiɲɛ tɛ kuma de ye dɔrɔn an b'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔrɔn bi bi in na den min bɛ wolo bi bi in na 2023 den min bɛ wolo a bɛ mun dɔn a banna fa duniya fɛn fɛn b'olu bolo o dɔ b'ale la o b'a la déjà a bɛ taa duniya kura de ɲini ka fara a t'a kan n b'o to k'o fɔ mɔgɔw ye ni mɔgɔ min ko bi denmisɛnninw tɛ ko dɔn kalan fan fɛ i bɛ baro ko kuma dɔrɔn de fɔ n'i ye téléphone kura fila ta i bɛ kelen di fa ma ka kelen di den ma k'aw la marché den o si ma deli ka téléphone ye et on est sûr à 90% den b'a ka téléphone bila b'a maîtriser ka tɛmɛ fa kan en premier ni mɔgɔ fila jɔn bɛ ko dɔn ka tɛmɛ jɔn kan dɔnni nana denmisɛnnin fɛ sa mais kalan kɛra an bolo cogo min anw minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye anw de ma se ka denmisɛnninw labɛn ka u tilen ni kalan mun dɔnniya mun bɛnna an ma se ka o de d'u ma parce que programme b'an bolo an ka programme a tɛ denmisɛnninw intéressé ka da kan an bɛ mun fɔ e bɛ ka kuma den ka kalan e bɛ ka den na kalan fɛn mun na n bɛ exemple ta première guerre mondiale seconde guerre mondiale mais o y'a sɔrɔ o den ani mɔgɔ bɛ connexion na New York u bɛ baro la New York e kuma na fɛn mun fɔ il y a plus de presque 100 ans i bɛ k'o histoire de fɔ ale ɲɛna ale b'a ka diɲɛ la e fana b'i ka diɲɛ la e bɛ ka mun fɔ a t'a intéressé n'a t'a intéressé a tɛ kalan dɔn ça c'est le problème de nos programmes on a programme dɔ filɛ nin ye et puis deuxième fɛn filanan fana a bɛ fɔ ma les infrastructures que ce soit didactique ou pédagogique kalanminɛnw kalanso kalanbagaw a bɛ problème de bi bi in na o problème nana kɛ école publique ne ye école publique ne ma école privée kɛ i b'a sɔrɔ sisan n'i ye den 10 ta Bamako i b'a sɔrɔ 6 o bɛ taa école privée de la o kɔrɔ de ye mun ye o kɔrɔ de k'a fɔ ko les infrastructures d'accueil n'ont pas suivi la démographie c'est-à-dire an bɛ ka bange an tɛ ka kalansow labɛn an tɛ ka kalansow caya pour que bange min bɛ ka dɔ bɛ ka bange kan den bɛ se ka
bébé c'est qu'à école là. Donc ça a été un gros problème pour le Mali. En beau au problème de kono bibi na quoi. Maintenant, nous be donner fana dit. Voilà, parce que do ba foko karamo no ere fana ko doni batula pédagogique ko vraiment kalan sentara kuda. Oui, ça aussi c'est on fana atien dodé parce que ni a jate mine maîtrise munu kanga mo mun kanga doni na c'est doni ni norma ou était fendo. Ça c'est un problème bade. Ne ka école sans follow mbena ni maîtrise munye ka indiquer de ato abus job. Antara CP là, voilà sur l'examen de Beko CP, certificat d'études primaires. Primaire, oui. On a fait 100%. On a fait 100%. Il y a beau ambide runana kaindi. An Samu Daroka, il a fait 100%. Moi mon tora ko fait ambide et Soboku. Il n'a pas fait 30%. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire tout simplement transmettre le savoir, qu'a donné du mouvement à Fanasere Wadama. A te ka fo kontara école la dromi sa ke école kramoy. École de Kungolo re fana be école kramogo la kala. Mais o école no oté mal tuguni. Donc ambe ka do fo 2 mois dro ka fo ko 600 demso oté son kalama oté kalando non, amunu ye mo ko bawe ande problème. C'est pas les demso te problème. Demso bu wala Bamako, mu wala Gusela, ani mu wala New York, Tel Aviv. Au bé congolais à la base. A te kafoko à la mounienne. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Un enfant, 2 mois la Corée, Corée du Sud, et 2 mois la Bamako, au bé cerveau et kelende. C'est le même cerveau. Au cas où faut mourir sont en réalité mané quoi. Corée bibina. En nous jatemine au béromi. Il y a 50 ans en arrière, parce que il y a deux mois de mouna, ou bien deux kala au-delà quoi. Mais en un système où il y a des problèmes pas et bibina quoi. Ate ay demsonu toro, ay demsonu sege. Ni itara dugu dobe, parce que nous en un système, anya asro tuabu de fait. La France, système hérité de la France. Mais la France a réformé. France a réformé que si est clenté, si est flatté, si est sabaté, ni sa nani mun temena France réforme nan de éducation edi kala yelema la si nani de ka contexte yelema pour ce mo ka famille ka contexte yelema ka contexte aujourd'hui France bibina ni en sera mois de mai avril et mars là en bas don demu baxo antara mo baxo halu mata classique halu mata examen na folo ah bon oui en bas don ni avec baxo en bas don ni atasro. Parce que réforme kera ka kalam no wa demsonu bolo umma ko be muna ko duma ka nyama be la créfe. Aujourd'hui au Mali bac là il y a combien de matières? Je ne sais pas parce que moi intéressé Mali là. Mais France bibina bac là il y a que 2 matières. Il y a le tronc commun. Ça c'est la philosophie. Français abo que première année là. Abo faut 11e. On va faut première. Abo français que. Ça c'est un tronc commun. Abana inoko. Maintenant abeta seconde là, abeta terminal là. Aba faut 12e. Oui. Terminal c'est la terminale là. Abe fraka bo nyona. Le tronc commun est philosophie dronde. O dronde ko don lié. Sinon mun be matide là, mun be sciences sociales là, be betika bakia dama. Donc démission be décharger et ou tout ma côté muna ento o donu bla o kuntuguni. Kuma te ka fo ko leçon ta parce que na fatala. Mais on est kaboué, bac. Mais combien de pays dans le monde, Djamana Djolibé dit qu'on nous bac tout bolo. Nous bac tout qu'un système d'éducation. Ah bon, c'est qu'un bon système d'éducation. Non, mais il y a plein de pays où examen pays. Non, il faut qu'on examen. C'est-à-dire, faut qu'on ait terminé de diélatique, système clinté. Tu vas en Scandinavie. Ils sont les premiers au monde aujourd'hui. La Suède, le Danemark, la Finlande, l'Islande. Nous payons. Mais examen tout boulot. Il suffit d'avoir la moyenne. Ou bien l'école, la fois qu'ils n'ont pas d'examen à passer. Ou bien tu as une moyenne de teme ou bien il faut te mais quand est longue de demson de la longue là. Avec mon famille et qu'il a compris. Il a des acquis. Non acquis, acquis, non acquis, acquis, non acquis.
là où il n'y a pas d'acquis, en bas de nos acquis, si vraiment en bas de Kafoka, la Mako Benaseni, Demonma, en bas, on va demer à beau acquis. Là, en bas la temel, en bas, bla, acquis, là quoi. Faut casser étape pour moi. À Clara Kalana, à tes examens passés. Donc, ce qui veut dire que M. Aruna Mangasi, Mali Kalanko, Nanya Soroko, Fien Bala, F. Forabseka Sorala, Bi, Ambetabolo Mingawa. Oh, la bonne nouvelle est que, Mouye est nouvelle demande au cours de Kafok, Allah est pour nous faire d'un dien kono. Aïe Furakala. Pour nous, faut te dire qu'on fraté pour nous. Mali Kalanko, Niebeseka Sorala. Nye Folombe Sorala. Si on veut aller vite, n'a pas fait Katelia, n'a pas fait Kata Jona Irede. Vraiment. On a son. D'abord, m'fleni bekan débrouiller Bamanankana. On a son les langues maternelles. On a demsonu nakala noé follow pendant les 4 premières années. Sans nani follow. Ou ko kalanke. Ou pas faut me kilo. Bon, oui. Les 4 premières années, on a calanque no follow. Parce que d'après recherche on veut chacun de job ta. À cause de nous sans là. Avec l'intérêt, ça c'est tous les pédagogues, le pédopsychologue, le pédagogue ou bête son noé qu'a faut de nous sans là. Aka kuma fo mana droit chogo il a 700 mots kuma da wafo kuma dende wa amba fo kuma de kene volonvla abo don déjà donc demseni sa wo abo don aba ay kamume ay kamu sama abasina on va fo langue maternelle donc o kuma den kene volonvla o ba demain qu'un raisonnement qui est logique. L'enfant peut raisonner avec ça. Avec ce raisonnement que nous, au commandant qui me l'ouvre. Mais en bas, il faut qu'on a ce sans là, en bas la dégui, et comment tu vas la tougni quoi. A bien la famille, mais en bas le retard là. Espérance qui est là. Et on va prendre la Mauritanie. On va Mauritanie comme expérience. Dans les années 70, Mauritanie Koko, où est Kalanke avec les langues maternelles. Sans euro, les 6 premières années. Où sera 6e année là, où est français frac. Examen fait que la Mauritanie, où les n'a fait. À réussir. Et puis, paradoxalement, au bécra mathématicien, des docteurs en mathématiques. Est-ce qu'on peut atteindre? Non, Bouraï, mais c'est qu'à Missali Oreta Tougdi, Maroc. Depuis ma médecine nana ay kalan ke u ka kana ka tuabuka na be ce niveau euro de la be wal kam fraka nina polytechnique école ba de la be français ou be dunanta mais dunan bi woro par an mais avec concours de dunan bi woro farafina jamana wala farafina de non dans le monde farafina était frajo voilà le y a que 60 étudiants étrangers duna bi woro kalande duna bi woro de beta nina Maroc où les records bâtis bi woro ina bi nani ani mo kelen au kera marocain bi nani mo kelen mo bi woro kera ta sans frais tous les années depuis presque 5 ans maintenant Maroc le bena que premier quoi ou de premier là au fena polytechnique là mais nina ça a été trop flagrant nina akera de faut ka demateme quoi mais mo ko mo de nani parce que anya jatemine ou be kalanke ou be demison na kala nu ka kande folo après ka to kan fraka avec les amis mo nyane ko ni ibaka kan kala ibe retardé au contraire abilateria de namba fe ka Mali kalanko problème réglé ni be fra solution ni ndon tede mais ni fra solution faka ka barka do ala ok monsieur Aruna Mangasi anyebala ibe Bamako bidonya ina mais yala ka eto kalana kabo malla ka tafo jamana koka e kunye munde envisager hakna kunye munde ko nin kalana mbeke niye alors nere koni nin kun kalana mon kun kadinye ni si mba fo cho meto ka fo mo ni mo ko mbesi ka delatige tracé comme mo be tracé chogomi et tracé chogomi nere kun beke karam école karamogode
o de tun ka di ye o de kun ka di ye i y'o fana kɛ fana n y'a kɛ parce que n taalen faransi n ye baara kɛ yɔrɔ caman mais labanna ka segin ka taa école karamɔgɔya école karamɔgɔya la parce que école karamɔgɔya i yɛrɛ ye kalanden de en même temps i ye karamɔgɔ fana de parce que n'i bɛ école karamɔgɔya la i ɲɛ bɛ den mun na a bɛ fɛn dɔ dɔn e t'a dɔn n'i bɛ école karamɔgɔya la a wajibiyalen de b'i kan i ka taa dɔnni ɲini k'a lase tɔw ma quoi donc i ɲinitɔ la hali ma fɛn mun i tɛ ka mun ɲini i bɛ bɛn n'o fana ye i bɛ bɛn n'o fɛn wɛrɛ ye tuguni quoi donc plus i b'o o baara kɛ plus dɔ bɛ fara i ka dɔnni kan a bɛ fɔ ten de ko karamɔgɔ ka dɔnni di mɔgɔw ma ka dɔnni caman to i yɛrɛ bolo e ɲɔgɔnna farafin farajɛw ɲɛkɔrɔ kalandenw na k'u kalan yala est ce que fɛn dɔ tun t'a la a tun tɛ aw degun dɔɔni wa bon o ye a kɛra farajɛla o a kɛra farafinna la o diɲɛ ko o ko k'a fɔ k'i bɛ tubabudenw kalan u yɛrɛ ka kan na u ɲɛ b'a la ko farafin de bɛ k'an kalan degun t'a la bon degun b'a la d'entrée a daminɛ phénomène dɔ bɛ yen phénomène comme t'o de do bamanankan phénomène dɔ bɛ a bɛ f'o ma ko le complexe d'infériorité et le complexe de supériorité denmisɛnninw u ye fɛn dɔ kunkolo la farafin ye nin de donc aw bɛ f'o ma ko le complexe de u ɲɛna farafin an kan ka baara dɔ de kɛ mais an man kan ka baara sugu dɔ kɛ quoi donc ça c'est le complexe de supériorité ne mun fana ye farafin ye ne fana bɛ sɔrɔ ka denmisɛnninw lakala tubabu vraiment est ce que ne niveau sera o ma donc a bɛ fɔ o fana ma ne fana ma complexe d'infériorité n bɛ n yɛrɛ bila olu kɔrɔ k'a sɔrɔ ala m'a fɔ ko n ye dɔnni di farajɛ de ma n y'a di farafin de ma non dɔnni a bɛ ɲini de an bɛ dala kelen don ni mɔgɔ min jilaja ka tɛmɛ mun kan o b'a sɔrɔ o b'a ta kuguya ka tɛmɛ tɔw kan du coup n'ale effectivement n'i donna classe kɔnɔ n'u y'i ye d'abord a bɛ fɔ o ma étonnement u bɛ dabaliban ko mais mun yɛrɛ y'a to yɛrɛ ne kɔni ko n bɛ kɛ école karamɔgɔ n y'a jateminɛ fana an farafin minnu bɛ faransi parents ni école fossé de b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi mais depuis ne de donna classe kɔnɔ ni maraka mun nana ni bamanan mun nana ni fula mun nana parce que ninnu kan saba bɛɛ n bɛ dɔnni ma bɛɛ la quoi même ka sɔn ka kɛ parce que je suis passé par cas n'i ye mɔgɔw ka kan f'a ɲɛna dɔrɔn n'i y'a fɔ a ka kan na dɔrɔn a bɛ lafiya l'atmosphère est détendue la personne se sent déjà en confiance c'est pourquoi même ni taara n ka école la collègues n'an bɛ pause café n'an bɛ pause déjeuner la n b'a f'u ɲɛna en soninké c'est comme ça qu'on dit bonjour, en bambara c'est comme ça qu'on dit bonjour, en pelle c'est comme ça qu'on dit bonjour. Alors quand le prof demande vous êtes de quelle origine? Je suis d'origine malienne. Eh il est mondé, il est si adjumé, ni bamanande. Ah bah il est sawoma. Ah là déjà c'est comme si vraiment il est donné de boire coca d'origine. Ni toi beaucoup bamanan soma bamanan chema il est sawoma. Ni problème est 100% de 50% régularité au bora la disons donc on be comment et puis aller faire un problème bala be ska nyefiye au wakati la quoi donc o de atonko ne a chara en fana ka se ka anda parce que France kera nga dugu flana de 600 donc na an chara ye avec ke sababu ye et en degu fefe mun ka abe degu ka degu na kalan fanfɛ Monsieur Aruna Mangasi, an b'a fɛ k'i ɲininka kalan kɔnɔ toujours i ye karamɔgɔya kɛ mais karamɔgɔya yanni ka s'o ma yala i ye baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ la minnu tɛ classe kɔnɔna ye wa? n taalen Faransi n ka baara fɔlɔ n ye baara kɛ banque de la fɔlɔ n ye san caman kɛ n bɛ baara kɛ banque la n ye banque fila kɛ n t'u tɔgɔ fɔ pour kana publicité k'u ye mais n ye baaraba de k'u ye pendant presque 100 ans naani. I bɛ banque baara la? N bɛ banque baara la n nana n ko bon mun ka di n ye n ka baara mun ka di ni kun yɛrɛ o ye karamɔgɔya de o de y'a to n bɔra banque baara la ka taa n yɛrɛ bila karamɔgɔya la quoi hali ni k'a sɔrɔ fan fɛ i bɛ mun sɔrɔ banque la ni i bɛ mun sɔrɔ école karamɔgɔya la o tɛ kelen ye o tɛ kelen ye. Ok Aruna Mangasi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye an ɲɛ b'a la ka bɔ Faransi i bɛ Bamako bidɔnya in na i na ko Bamako nin sen in na an bɛ se k'a ɲɛdɔn mun de y'i nati yan? n nana tɔnsigi dɔ de kɛra yan mun bɛ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan diaspora a bɛ f'u ma ko diaspora ministre mun bɛ o ɲɛmɔgɔya la Musa Atayer ale de ye tɔnsigi dɔ wele ko diaspora mɔgɔw kana u k'u sigi degun minnu b'u kan
olu kana u ka degun ɲɛfɔ u bɛɛ ku hakili fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka fura sɔrɔ maliyɛnw minnu bɛ kɔfɛ u ka degun kan cogo min u ye wele o de la nana o wele de laminɛ o weleli na yala i kelen de don ou diaspora mɔgɔ caman de nana diaspora mɔgɔ caman nana diaspora mɔgɔ caman nana kan ministre ye wele tuma min ko man ko n bɛna mais n bɛna n yɛrɛ tɔgɔ la n tɛna ni jɛmukan dɔ tɔgɔ ye o kun ye n ka condition de ka da kan fɛn caman de bɛ kɛ ka kɛ jɛkulu ninnu kɔnɔ a man di n ye quoi a tɛ k'a fɔ ko n ban'u ma mais n y'a f'u ɲɛna ko kɛlɛ tɛ fosi lase mɔgɔ ma an ka ɲɔgɔn fɛnkɛ dɔrɔn an ka bɛn fɛn dɔ kan mun bɛ an bɛɛ dalajɛ an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ mun na an k'o kɛ mais n y'a jate minɛ u ka mankan ka ca nin bɛ nin tɔ in na nin bɛ nin jɛkulu in ka ɲɔgɔn sama sa a tɛ c'est pas ça an mako t'o la quoi donc o de don u sɔnna ko n kana n yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ fɔ ma ko personne de ressource nana o cadre la an b'a fɔ i bisimila a ye tile 3 baara kɛ CICB la a CICB sigi ministre ka nin weleliba min kɛra ka se maliyɛnw de la diaspora ma aw yɛrɛ fɛ nin sigi a bɛ se ka kɛ sira ɲuman ye sira jɛlen ye ka Mali lasabati i n'a fɔ maliyɛnw b'a fɛ cogo min na wa ne ye kitabu dɔ sɛbɛn o kitabu kɔnɔna na n y'a f'u ɲɛna fɛn an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ k'a cɛɲa mais a bɛ laban mun na mun bɛ fonctionner c'est de ça an kan b'o de ma quoi hali n'an ye kuma fɔ k'a fɛn dɔ sɛbɛn k'a cɛɲa défaut t'a la foyi t'a la n'a tɛ fonctionner nafa t'a la n'an ye fɛn fɛn kɛ an ka jateminɛ n b'a fɔ mun ma la règle d'or le pragmatisme et l'efficacité an bɛnna nin de ma a bɛ se ka kɛ wa an b'a kɛ fana donc c'est vrai que tɔnsigi in kɛra degun kɔnɔ caman fɔra et puis fɛn caman fɔra an kan ka mun kɛ n'u sera ka bɔ a ɲɛma a bɛ Mali dɛmɛ Mali minnu bɛ jamana ko kan a b'u lafiya et puis bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais f'a ka kɛ a fɔra cogo min f'a ka kɛ o b'a yira ko fo suivi ɲuman de ka k'a la suivi ɲuman ka k'a la ok monsieur Haruna Mangasi hali bi an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ b'a la mɔgɔ min ye nin kalan sugu ninnu kɛ a tɛ ɲa fo a ka sɔrɔ i ye sɛbɛnni kɛ n'an b'a fɔ ma ko livre o ye tubabukan ye dɔw b'a fɔ ko kitabu yala i ye livre sɛbɛn wa n'a y'a sɔrɔ i ye livre sɛbɛn mun de b'a kɔnɔ Cheikh Tidiane livre sɛbɛnna n b'a f'i ye n ye livre sɛbɛn an ye livre sɛbɛn ne ka diɲɛlatigɛ jateminɛ n y'a jateminɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔw jɛra a baara a ka nɔgɔn mɔgɔ kelen k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ donc o de y'a to an ka livre mun an y'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ an ye mɔgɔ 250 de o kɔrɔ de n b'a fɛ ka mun de fɔ a livre de filɛ nin ye a bɛ fɔ a ma ko 52 mots en 52 semaines ou encore 52 concepts. Donc 52 semaines a bɛ bɛn san kelen de ma an ye nin livre baara daminɛ 2 janvier 2017 31 décembre 2017 an tilala la semaine 52 alors ni livre n y'a jateminɛ ko kɛlɛ réseaux sociaux nana kɛ sababu ye ka kɛlɛ bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que hadamadenw yɛrɛ de don wa wala réseaux sociaux de don donc n ko n terikɛ ma Thierno Mohamed Tandian k'a ma i b'a dɔn an bɛ mun kɛ an bɛ concept dɔ kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min sira jumɛn b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ u ma bila ɲɔgɔn na donc o de kɛra nin baara in ye donc Thierno ko ma ko i bɛ mun de proposer Thierno Mamadou Tandian ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min dɔnnikɛlaba de don dɔnniba de b'a la maa sabalilen don a kunkolo b'a kan da la Thierno ko ma ko yɔrɔ la ko e b'a fɛ an ka mun kɛ n ko bon n ko yanni kitabu minnu b'an bolo an b'o k'u kalan a kɛra Bible ye o a kɛra Tora ye o a kɛra kuranɛ ye o dɔnni de tun bɛ yen olu tun ma sɛbɛn o dɔnni ninnu tun ma sɛbɛn mais a dɔnni tora an b'a fɔ mun ma la mémoire collective parce que n'i y'a jateminɛ
en 72 UNESCO ka tonsigi do UNESCO ka sigi do kɛra 72 o y'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba balolen bɛ Yaraham Amadou Hampâté Bâ u bɛ ka yɔrɔw classé patrimoine mondial de l'UNESCO patrimoine culturel de l'humanité Amadou Hampâté Bâ k'u ma ko aw bɛ ka yɔrɔ minnu classé n sɔnna mais aw kana ɲinɛ k'a fɔ ko Afrique anw ka dɔnni a tɛ kitabu kɔnɔ a bɛ kunkolo de la a bɛ fɔ la tradition orale fa b'a fɔ den ye fa yɛrɛ y'a mɛn mɔ a fa de la o fana y'a mɛn a fa la o b'a di den ma fo yanni o tradition orale ka jɛnsɛn a ka tila n na UNESCO a ye baara dɔ kɛ aw k'o fana fara patrimoine mondial de l'UNESCO kan comme ça a bɛ wari bɔ comme a bɛ ka site ninnu protéger cogo min mɔgɔw bɛ wuli u bɛ taa ɲinini kɛ u bɛ taa enregistrement kɛ pour que o fana bɛ se k'a to an bolo a bɛ fara diɲɛ dɔnni taw kan quoi donc nin livre in a bɔra o don de kɔnɔ parce que kumakan minnu b'a kɔnɔ 52 mots kumaden 52 o de b'a kɔnɔ mais a tɛ k'a fɔ ko kuma dɔ ko an wulila dɔrɔn sini an bɛ nin de fɔ sini kɛnɛ bɛ nin de fɔ ayi o kuma ninnu u ɲɛɲinina kuma in kabini Ala y'a ka diɲɛ da mɔgɔ fɔlɔ min dara an t'a fɔ o ye kuma ninnu fɔ mais pharaon dɔ tɛmɛna a bɛ fɔ a ma ko le pharaon Tarakan ale bɛ na 25e dynastie ale de tun bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye ni kuma 52 ye donc pendant la 25e dynastie donc ale ye kuma ninnu bila k'u classé a bɛ fɔ a ma ko salutation soutenue soninko en soninke on a kunindi tanganto donc a bɛ fɔ ten de donc o la a ko bɛ daminɛ ni nin de yonki le souffle ni muso kɔnɔman de don an bɛ invocation fɔlɔ mun ɲini a ye an bɛ Ala deli fɛn fɔlɔ mun ye o ye de mun b'a kɔnɔ n'o ye den ye a ka na ni nin ye n'a ma na nin ye on n'en parle an tɛ foyi ɲini tuguni mais n'a na nin ye o de kun y'an ka invocation n'a ni nin sera diɲɛ kɔnɔ an bɛ Ala deli tuguni ko si Ala ka si d'a ma longévité n'a ye si yɛrɛ sɔrɔ an bɛ Ala deli ko Ala ka kɛnɛya d'a ma saha kɛnɛya n'a ye kɛnɛya sɔrɔ an bɛ Ala deli k'Ala k'a kisi n'a kisira an bɛ Ala kelen deli k'a k'a tanga n'a tangara an bɛ Ala deli k'Ala k'a sutura n'a suturara an bɛ Ala deli k'Ala k'a kɛ mɔgɔ ye mun bɛ mɔgɔw dɛmɛ parce que mɔgɔ min b'i la i ye sijan sɔrɔ kɛnɛya b'i bolo i kisira i tangara i suturala donc i bɛ se 7 ma a b'a fɔ ma ko renvoyer l'ascenseur i bɛ segin ka mɔgɔw dɛmɛ parce que Ala de ye nin kɛ e ye tu dois aider les autres donc n'i ye mɔgɔw dɛmɛ a ko mɔgɔw ma k'i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni fɛn mun ye i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni la science le savoir tuwawu le savoir i bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'o de mais au savoir fana o ye dɔnni de dɔnni le savoir la science i bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'o de o savoir o bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ sɔrɔ muɲu ani sabali parce que mɔgɔ caman ɲɛna muɲu ni sabali ye fɛn kelen de muɲu bɛ yen sabali bɛ yen fɛn fila o tɛ kelen ye mɔgɔ dɔ bɛ a muɲunen don yanni don dɔ mais ni a fɔra ko karisa sabalilen de don o ye kudayiko de muɲu ye don ko c'est momentané sabali o ye pour toujours i bɛ muɲu yanni ka fanga sɔrɔ don min mais dɔw wala n'o ye fanga sɔrɔ u ye min ye o b'o yira mais ni mɔgɔ sabalilen de don fanga b'a la o fanga t'a la o fɛn b'a bolo fɛn t'a bolo sabalilen de don o de y'a to muɲu ni sabali taara kan ko n'i bɛ mɔgɔw dɛmɛ i b'a dɛmɛ ni savoir ye tuwawu mais tuwawu kɛ muɲu ani sabali mais muɲu ni sabali fana a bɛ sɔrɔ jumɛn an b'a fɔ hakili n b'a dɔn bamanankan na c'est comme ça mais hakili de don hakili ni tɛn a bɛ tɛn de la hakili ale bɛ tɛn de la maintenant fɛn dɔ bɛ tɔn na an marakakan na b'a fɔ kilu ça c'est
la mémorisation. Nin bɛ taa ɲini de, nin b'a minɛ. Ale b'a capter. L'hippocampe, a bɛ yan de, le côté gauche. I b'a ɲini i tɛn de, i b'a minɛ ni tɛn de. Donc o kuma ninnu de don. 52 fo k'i se kumaw bɛ an b'a fɔ kumaw bɛ sanfɛta n'a bɛ fɔ ma wasadu. Le contentement. Le contentement est wasadu. Voilà. Donc il y a bon au sera de quoi. Donc au livre au semaine 2017 au livre de Flène il y avait forme 52 mots 52 semaines. Mais ce ne sont pas des mots qu'on les a ramassés dans la nature comme ça. C'est là il y a une juxtaposition. C'est-à-dire ni livre déjà terminé ni pas flat do ñogon kono. Et n'est pas y flat tagnon il va sur nambora muna kanouye l'amour oui kanou ni bora kanna ça avait une fin de yabe ko sowe la joie ni mo kanou atiki sawo avec nisodia voilà nisodia donc il te se kay pam kelen kuna kata kelena ni nyede fika ni kede ko ni de kanka donc ni biadama de blanc depuis il n'en a bien kono domi fo kaburu Abidlande, les 52 vertus. Monsieur Aruna Mangasi, anyeba lambora livre mina sisa livre wore ba ko fe mais nyebe mina na enere kabakwa donné ko koridale. Oh koridale oui ni livre ni ne de asebe. Ni livre ba atoro koridale ni tara dictionnaire là ou ko dictionnaire français ita toro ya kono parce que abi forma ko néologisme ka mot inventé ñere de moy blanc coré cori o cercle de to abukana cercle mais bamanankan cori marka ka wa ko coré le cercle dale o ça c'est o kuma de amba fo ko on fait marka kan anta fo à la côté ala kumana oui mais an b'a fɔ de ala dale ala ka dale c'est-à-dire kuma la ka di hadamaden de ma mais min ye ala ta ye o ye dale ko y'a fɔ ko ala ka dale o bɛ o tɛ wuli voilà effectivement n'o o mot fila mun de fara ɲɔgɔn kan ka livre titre ko ye ni mɔgɔw jɛra ka bɛn fɛn mun kan o man kan ka kɛ fɛn ye fɛn bɛ wuli parce que ala ko jama bɛ yɔrɔ min ale de fana faralen bɛ jama de kan donc ni livre titre yo de mais a livre là c'est bien de avec la gouvernance par l'intelligence collective ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni jama hakili ye mɔgɔ kelen hakili kelen mais jama hakili o de tiɲɛ ye. Monsieur Aruna, si je comprends bien, ni livre in tasira yɛrɛ min b'a kɔrɔ, est-ce que an ka faamaw mana baara kɛ nin ye a t'u dɛmɛ mara yɛrɛ tacogo ɲuman na wa? A kɛra Mali faamaw ye o, a kɛra dutigi ye o, a kɛra dugutigi ye o, mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ n'i sera ka baara kɛ nin livre n ye mun sɛbɛn nin livre in kɔnɔ, i b'i ka dugu jɔ, i b'i ka du jɔ, i b'i ka jamana jɔ, k'a sɔrɔ i ma mankan kɛ, k'a sɔrɔ aw bɛ teliya. Parce que ni livre kono ni dessin do ka kono ni photo do ka kono yete ni photo ina mado na beye donc ni photo yi dugu do be segu ko nyamina nkoro ntara ye do de na kabo tunala dugu jiko kumbula kosebe ako ka ba fe ka kolon sene ka duma dugu tigi e be dalaji muso surtout muso ko ka aba fe ko be kolon dama aw b'a fɛ kolon ka bila yɔrɔ jumɛn dugutigi a ye kuma fɔ a y'a bila u ye damaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la dɔw b'a fɔ an k'a bila yan fɛ dɔw b'a fɔ an k'a bila yan fɛ dɔw b'a fɔ an k'a bila u nana bɛn yɔrɔ dɔ la ko dugutigi k'an bɛnna dugutigi k'aw bɛnna aw b'a fɛ k'a bila yɔrɔ min an b'a fɛ k'a bila karisa ka du kɔfɛ a ko a ye dɔ lawuli ko taa dingɛ tigɛ taa takumasɛ k'a la an b'a fɔ takumasɛ tamasere k'a la o wula a taara tamasɛ k'a la après a intégré minɛ a ko n den a ko ne de ko an y'a ye o yɔrɔ de mais n'a kun bɔra n da kɔnɔ o kun bɛ ban mais ko a bɔra o yɛrɛ de da kɔnɔ bɛɛ sɔnna donc c'est ça l'intelligence collective et puis ça ni mara cogo
ate k'a fɔ ko Afrique dɔrɔn dɛ ala ye adamadenw da k'u bila dugukolo sanfɛ u tun bɛ tan de mɔgɔ kelen tɛ na k'a fɔ ko i bɛ denso ta jama tɔgɔ la i ni jama de bɛ bɛn ko dɔ la u b'a di mɔgɔ kelen ma ko karisa t'a kɛ sɔsɔli t'a la tuguni mais n kelen tɛ wuli ko ne de bɛ ko dɔn n bɛ taa kɛ aw tɔgɔ la non aw de bɛ bɛn aw bɛ ne bila ko ne ka taa kɛ aw tɔgɔ la et puis mun bɛ mɔgɔw la ko de ma ko jamakulu jɛlen kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ et puis avantage min bɛ ale gouvernance la avantage a tɛ se k'a fɔ ka ban parce que aw bɛ teliya mɔgɔ tɛna mɔgɔ sɔsɔ parce que sɔsɔli kan ka kɛ yɔrɔ min a kɛra o yɔrɔ la ka ban a bɛ teliya et puis aw n'o ka ɲi ka taa aw n'o ka ɲi ka taa dutigi i ni muso ani denw kana fɔ ko bi n bɛ to de dun to tobira k'a di sini n bɛ to de dun to tobira k'a di sini n bɛ non a tɛ kɛ ten aw bɛ bɛɛ de lamɛn ni jama ko mun o ka dilan bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mais kana fɔ ko fanga bɛ ne de la mun ka di ne ne b'o de kɛ mun ka di ne o de bɛ kɛ n'i y'a kɛ n'u an bɛna kɔfɛ an b'i ka baara an b'a saboter n'o tɛ yala o n'o tɛ yala a b'a yira ko nin livre in ale a kalanni ka ɲi n'i y'a kalan ka se ka baara kɛ n'a ye mara bɛ nɔgɔya i bolo ne bɛ livre sabanan min na ko 1001 mots ko kuma se 1001 1001 prénoms 1001 prénoms yo ni livre in jamu 1001 tɔgɔ wala tɔgɔ parce que marakaw ko tɔgɔ de kɔrɔ fɛ mun bɛ to jamu o bɛ ta de mais tɔgɔ o bɛ to yen n b'a fɛ ka mun fɔ jamu nafaba yɛrɛ t'a la mais tɔgɔ o bɛ to de et puis tɔgɔ min bɛ to e de bɛ i tɔgɔ to diɲɛ kɔnɔ Silla mais n'a fɔra ko Cheikh Tidiane Silla o ye e kelen dɔrɔn de donc tɔgɔ min b'i la e de bɛ tɔgɔ in to kɔfɛ mais mun y'a to livre in sɛbɛnna n kelen m'a sɛbɛn dɛ jama de jɛra ka livre sɛbɛn jama jɛra k'a sɛbɛn sababuya mun na n b'o sababuya fɔ ne yɛrɛ denmuso n ye n kɔrɔmuso tɔgɔma n y'a tɔgɔ da n kɔrɔmuso la a kɔrɔbayara a taara école la u y'a ɲininka i tɔgɔ kɔrɔ parce que tubabu fɛ tɔgɔ kɔrɔ i bɛ tɛ fɛn tu k'a sɔrɔ kɔrɔ t'a la quoi a nana a ye ɲininka a ko a tɔgɔ in ko a kɔrɔ de ye jumɛn ye n ko ne t'a dɔn dɛ n kɔrɔmuso de tɔgɔ don n fana y'a da i la donc là j'étais très mal à l'aise i tɛ se ka tɔgɔ di mɔgɔ ma i tɛ min kɔrɔ dɔn donc o de don n y'an ka jama da lajɛ an minnu ye 52 mots sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ n ko sisan n b'aw ɲininka kuma kelen na tɔgɔ joli b'an bolo de dɔw ko 100 dɔw yɛrɛ ko 200 minnu vraiment u hakili ka bon u ko 500 bon finalement n ko o fana document ça n'existe pas maintenant n ko a bɛ yɛrɛ an bɛ mun kɛ an bɛna baara mun an y'a kɛ o san na an bɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ mais tɔgɔw fana kan donc o de don tɔgɔ minnu bɛ daminɛ ni an b'a fɔ harfe lettre B ni semaine na aw bɛ tɔgɔ fɛn fɛn dɔn a bɛ daminɛ ni B ye aw b'a bila ka na ani n'aw b'a kɔrɔ dɔn aw b'a fɔ hali n'a t'aw kɔrɔ dɔn a y'a fɔ après an bɛ taa kɔrɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ donc an ye A B C D jusqu'aux 26 lettres an bɛ tila on a trouvé an ye tɔgɔ 1000 ani tɔgɔ 500 an y'o de sɔrɔ mais an ye livre tɔgɔ da 1001 prénoms soninke alors dɔw b'a fɔ ko mais Mahamadou c'est pas soninke alors u kana fili on dit que n b'a fɔ tubabukan na mais n b'a essayer ka yɛlɛma bamanankan na quoi un mot étranger est un étranger qui a cessé d'être étranger n'i ye kumakan singa mɔgɔw ma n'i y'a fara i ka kan kan a kɛ i ta ye un mot étranger est un étranger qui a cessé d'être étranger donc n'i ye kuma singa a kɛ i ta ye parce que Mahamadu bi bi in na
mɔgɔ si tɛ se ka sɔrɔ dugukolo in sanfɛ ko ayi ko Mamadu k'anw de ta don k'a kɔnɔ den tɔgɔ dɔn Mamadu la o mɔgɔ tɛ sɔrɔ donc Mamadu maraka tɔgɔ de don bamanan tɔgɔ de don fula tɔgɔ de don arabu tɔgɔ de don suraka tɔgɔ don bɛɛ de tɔgɔ don donc nous aussi an tɔgɔ de don donc c'est pourquoi u bɛ tɔgɔw dɔ ye u b'a fɔ ko k'u ko ko min ye prénom Soninke nin tɛ Soninke non à partir du moment que an b'a a da a tɔgɔ da an denw na an tɔgɔ de don an tɔgɔ de don voilà. Monsieur Aruna Mangasi ni kitabu ninnu bɛɛ kɔfɛ n'an k'a ma ka livre an ɲɛ b'o la vraiment u contenu n'a fɔra o kɔnɔfɛnw a nafa ka bon nin kɔfɛ a b'a hakili la ka livre wɛrɛw sɛbɛn wa. Oui mais i ka nin ɲininkali a bɛ comme ni ko mɔgɔ ma ko yala i ye dumuni kɛ bi yala sini tɛ dumuni kɛ wa non c'est n'i bɛ fɛn mun na n'a ka di ni kun ye o kɔni ye fo ni dɛsɛra don min c'est perpétuel du coup ne b'a fɛ ka sɛbɛnni mun kɛ n'a a tɛ janya n'a bɛna bɔ n y'a tɔgɔ da marakakan de la tuguni mais n bɛ n ka livre bɛ traduit tubabukan na quoi Corridal ici c'est l'intelligence collective donc jama hakili ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi o de l'intelligence collective maintenant livre min bɛ nale n y'a fɔ ma ko marakakan na a bɛ fɔ ma ko Sageti c'est-à-dire retour au point de départ en français on b'a fɔ ma ko la résilience parce que n y'a jateminɛ ni mɔgɔ caman bɛ baro la an ka communauté ninnu na on est nostalgique fɔlɔ ko denw tun bɛ mara tan de du tun bɛ tan de donc n y'a jateminɛ ko mais réellement est-ce que an bɛ segin kɔfɛ tuguni wa an bɛ taa ɲɛfɛ de c'est pourquoi n bɛ na livre mun bɔ n b'a fɔ mɔgɔw ye mun tun bɛ fɔlɔ n'a ka ɲi an k'o minɛ mais fɛn dɔw tun bɛ fɔlɔ o fana man ɲi an ka mabɔ olu la mais an ka to k'a fɔ k'an b'an kɔfilɛ dɔrɔn un moment donné n'i bɛ mobili boli la i kan kan k'i ɲɛfilɛ de temps en temps i bɛ rétroviseur lajɛ o tɛ kojugu ye o mais nous on a tendance an bɛ ka rétroviseur dɔrɔn lajɛ kɔfɛ on est trop nostalgique o man ɲi diɲɛ tɛ segin kɔfɛ diɲɛ bɛ taa ɲɛfɛ de donc o de y'a to n ka livre bɛ nale c'est sur la résilience. Monsieur Aruna Mangasi an b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la tɔgɔ ye an y'a mɛn an t'a dɔn a kɔrɔ ye mun ye ko fiso.com Dakan Sunkayimbu fiso.com tubabukan b'a la Dakan Sunkayimbu marakakan b'a la kɔrɔ jumɛn de b'a la. Alors fiso.com Dakan Sunkayimbu en fait fiso.com le F c'est festival I international, les So c'est Soninke. Donc quand on a créé le FISO en 2011 an ye baaraw kɛ mais baara ninnu mɔgɔ ma tɛ bɔ kalama an bɛ ka baara kɛ donc an ko sisan an ka communication fara kan parce que n'i bɛ ka fɛn kɛ f'i ka fɔ mɔgɔw ye de k'a fɔ n bɛ ka nin kɛ donc o de nana ni fiso.com ye maintenant quand on a an y'a créé tuma min an m'a fɔ ko an ye jamakulu créé ko jamakulu dɔ an y'a dayɛlɛ ka a baara n'o de di mɔgɔw ma quoi n'o tun ye 52 mois 52 semaines an ye dɔgɔkun fɔlɔ kɛ filanan sabanan cɛ dɔ bɔra a ko vraiment keni Daga Sunkayimbu bɛ ɲa alors Daga bamanankan na n t'a dɔn mais français la a bɛ fɔ a ma ko bivouac Sunke la soirée Yimbe le feu bivouac c'est-à-dire fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ tasuma la su fɛ ka ziirinw da ka barobaw kɛ donc ale de ko an ma ko a tɔgɔ de ko Umar Tahara Jagana ale de ko nin ye kɛnɛ de jama bɛ dalajɛ ka baro ɲumanw kɛ quoi o de kɛra o de y'a to an ko là ça sonne bien mais après le fiso.com le festival international Soninke a marakakan yɛrɛ de Soninko Njando Logonte donc c'est pourquoi il va tɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ Daga in na mais fɛn de don a tɛ k'a fɔ ko groupe dɔrɔn de don WhatsApp de don ONG de don a bɛ ka baara kɛ ka marakakan kalan mɔgɔw ye ka marakakan sɛbɛn ka livre bɔ livre fɔlɔ filanan sabanan naaninan n ye livre caman bɔ mun bɛ marakakan kan livre wɛrɛw bɛ nalen tuguni pour que k'an kan ye ka continuer ka a yira diɲɛ la quoi marakakan ye mun de. Monsieur Aruna Mangasi en tant que kalanbagaba ni an tɛ se k'i bila ka taa n'a y'a sɔrɔ an bɛ ɲininka bi Mali la jamana in a bɛ mara cogo dɔ la yala e hakilina ye mun y'a la jamana mara cogo min n'an b'a la sisan.
Cheikh Tidiane Mali be kata cogo min sisan en tout cas ne yɛrɛ kelen kɔni a ye n kamana gan parce que a bɛ fɔ ma ko jamana abada ko de don fo ka diɲɛ wuli a bɛ to yen de mais n'i y'a mɛn ko adamadenw jɛra ka jamana ka fara jamana kelen kan a ye siraw sugu dɔ de sugandi ani tagabolo dɔ de b'a la o tagabolo in ne yɛrɛ ɲininka an bɛ ka taa cogo min tan a bɛ taa nin sira in a b'an lase fo yɔrɔ jumɛn ne kɔni ye n yɛrɛ ɲininka o la ne dun y'i yɛrɛ ɲininka i ye jaabi sɔrɔ a la wa n ka kuma daminɛ la n ko i ma n ko degun foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ soli fura tɛ degun mun na mais n'i b'a fɛ ka mɔgɔw furakɛ i mana kɛ professeur ye cogo o cogo i mana kɛ dɔnniba ye cogo o cogo a bɛ f'o ma le diagnostic fiko de dɔn poser un vrai diagnostic sinon i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ fura mun bɔ a ye tubabu b'a fɔ ma des solutions inadéquates fura minnu don furaw de don mais furaw o tɛ bana in furakɛ nous on cherche des solutions adéquates solution ye mun de réellement alors i ka ɲininkali n ye jaabi min sɔrɔ Mali fura la bi bi in na ne ye école de kɛ n ye minnu kalan n ye dɔɔni faamuya la notamment ce qu'on appelle les mathématiques. Domaine de mathématiques là, il faut que le séquençage. Séquençage corrodé, ka ati, ka ticket, ka doni, ka dobo doni grignala. Ni problème tchaira. Il y a séquençage de que Covid n'allait, mais parenthèse au daire. Ne be français de. Doni kɛla ba dɔ ye Faransi a bɛ fɔ ma ko professeur Didier Raoult Covid nalen a ko tubabu ma bana de don an t'a ɲɛdɔn an t'a dɔn a bɔra fan min fɛ mais yan'an ka fɛn fɛn kɛ fɔlɔ an ka séquençage kɛ il a dit séquençage ça vient de mathématiques n'u ye équation d'i ma k'i k'a résoudre n'i tɛ se ka équation résoudre en état i b'a ci i bɛ se mun na i b'o kɛ dɔbɔ dɔnni i b'o kɛ ni correcteur nana b'a fɔ ko a ma se k'a kɛ mais a bɛ mun don a y'o kɛ o b'o note d'i ma mais n'i ko k'i b'a bɛɛ de kɛ i ma se ka foyi kɛ ni correcteur nana o b'a lajɛ o b'a corriger o bɛ 0 d'i ma parce que tu n'as rien fait k'a sɔrɔ i bɛ fitinin mun dɔn i y'o ko o de kɛ o de bɛ kɛ donc Mali problème mun ye Cheikh Tidiane il faut faire le séquençage du problème an ka jateminɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ fila u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ u bɛ nin ma k'an ka problème nin de mais tu fais pas attention il y a des subtilités n'i ma séquençage kɛ k'u ka problème ka bɛɛ ta jateminɛ a dan ma tu vas leur proposer une même solution i b'a sɔrɔ kelen bɛ satisfait kelen tɛ satisfait mun ma satisfait il va te créer encore un autre problème e ɲɛna k'i ye problème réglé de non il m'a problème réglé problème wɛrɛ bɛ dayɛlɛ tuguni quoi donc au séquençage je crois que c'est une solution infaillible n bɛ ka kuma minnu ye mati kɛ u b'a dɔn le mot kuma infaillible a fɔr'u de kojugu mais n bɛ mun fɔ les mathématiciens savent la résolution d'une équation par le séquençage c'est une résolution infaillible a tɛ wuli bali de don parce que n bɛ se mun kɔrɔ a bɛ komi n bɛ métaphore kɛ i taara lɔgɔ ɲini na i ye lɔgɔ siri a giriya min ko k'i b'a ɲu i y'a lajɛ i dɛsɛra i dun kan ka na ni lɔgɔ de sɔrɔ pour ka daga tobi i bɛ dɔ bɔ a la i nana mun ye so o sera ka ban mun tora wula kɔnɔ o de ye problème ye mais mun bɛ so kɔni o kɔni o ɲɛnabɔra o donc aujourd'hui nous devons aller vers le séquençage du problème c'est vrai nous connaissons nous mais nous non c'est pas comme ça
dans son état actuel k'a fɔ ko problème Mali da la bi ko mɔgɔ bɛ se ka na ko mun b'a problème ɲɛnabɔ en un seul bloc ala ma dɛsɛ ko la fosi la mais moi je suis arrivé à cette conclusion c'est une équation insolvable a tɛ se ka ɲɛnabɔ je ne suis pas pessimiste a tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ mun moi je suis de nature optimiste ne kɔni ko mɔgɔ adamaden dalen bɛ adamadenw na mais Cheikh Tidiane ni problème a tɛ ɲɛnabɔ an bɛ cogo min na tan non a tɛ ɲɛnabɔ ala k'an bɛ sa amina monsieur Haruna Mangasi e yɛrɛ kun b'a fɛ ne da ka se jumɛn de ma an ka baro in na ni ma se k'a fɔ n'i b'a fɛ k'i da don o la dɔɔni ni pratiquement an y'a bɛɛ fɔ mɔgɔ min bɛ ne sigi plateau télé la k'a fɔ ko e b'a fɛ ka fɛn bɛɛ fɔ i fana ye mɔgɔ sugu dɔ de n'i nana i bɛ fɛn dɔ de fɔ i bɛ dɔ to ye o ye diɲɛ yɛrɛ kɛcogo dɔ de mais adamaden mana kɛ cogo o cogo fɛn dɔ bɛ yen o bɛ dusukun na n'i ye occasion sɔrɔ k'o fɔ o fɛn k'o fɔ n'i m'a fɔ n'i taara tu ne peux en vouloir qu'à toi-même i bɛ se ka fɛn fɔ i yɛrɛ de ma Cheikh Tidiane maliyɛnw bɛ Mali fɛ ne ye maliyɛn de bɛ Mali fɛ mais Cheikh Tidiane a fɔra de ko n'i kɛra mɔgɔw fɛ cogo o cogo i tɛ se ka fɛn di a tigi ma mun t'i bolo mana kɛ Mali fɛ cogo o cogo ni bɛ Mali fɛ ni Mali bɛ sira dɔ kan sira mun b'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ Mali bonya ne kɔni bolo n'i nana plateau télé kan n kan ka o fɔ Maliyɛnw ɲɛ an bɛ diɲɛ de kɔnɔ a bɛ fɔ a ma un monde globalisé diɲɛ kɛra jamana kelen a kɛra dugu kelen diɲɛ kɛra dugu kelen an tile de bɛnna n'o ye monsieur Haruna Mangasi yala Mali mako mana jɔ i la k'i wele i pɛrɛnnen don k'a wele laminɛ wa Cheikh Tidiane o kuma yɛrɛ ɲininkali ɲuman de don mais ministriw ye wele ko tunkarankew ka tɔnsigi ɲɛna laminɛ ni Mali ye wele ni mago bɛ na Cheikh Tidiane bɛ na mais n ye mun fɔ ala ye mɔgɔ o mɔgɔ da n b'a fɔ mɔgɔ ye n ka baro kɔnɔ ala a ma fɛn fila da k'u kɛ kelen ye Cheikh Anta Diop a y'a ɲɛfɔ an ye il a dit que la nature au cours de son évolution ne passe jamais deux fois par le même point. Cheikh Anta Diop de y'a fɔ mais jateminɛ k'a ka kuma in kan n y'a jateminɛ n nana fɛ je suis arrivé à la même conclusion n ka kumaw jɔra n ka hakilinata jɔra a ka kuma de la ala ma fɛn fila da diɲɛ kɔnɔ k'u kɛ kelen ye a tɛ yen donc ni Mali ko ko n ka na n bɛ na mais n tɛna k'an tugu mɔgɔw kɔ ko parce que k'u ko nin de ne fana ka tugu kɔ Cheikh Tidiane n tɛna sɔn ma hakilina de b'i la kuntilenna de b'i la i yɛrɛ hakili la min bɛ se ka jamana tɛɲɛ min bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ben Cheikh Tidiane il y a pas de problème sans solution ne mana in sigi bi Pinal TV la k'a fɔ ko solution dɔ bɛ ne bolo pour que ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ hali ni yɛrɛ bɔra n bɛ maloya n yɛrɛ ma o solution tɛ ne bolo mais an ka diagnostic posé ne ko Maliɲɛnw ma an ka diagnostic de posé aw bamanankan na c'est une très belle langue mun de y'a to n nana fɔ n nana kuma bamanankan na hali n t'a mɛn c'est-à-dire an ma daga an ka taa école yɛrɛ la bamananw ko fɛn dɔ fin cogo ye kelen ye manamana cogo tɛ kelen c'est-à-dire ne de mana fɔ aw ye bi ko fɔ ko solution bɛ ne bolo mais l'intelligence ni mɔgɔw jɛra k'u hakili fara ɲɔgɔn kan ka ko ɲɛɲini k'a dɔn ala bɛ to a ka masaya la a bɛ solution d'a ma mais mɔgɔ kelen c'est une mission impossible n b'a fɔ n ka kumaw la Mali diɲɛ dugu bɛɛ je dis Mali parce que on est au Mali n'an tun bɛ plateau wɛrɛ kan jamana wɛrɛ plateau n b'o jamana de fɔ an bɛ Mali de la
diɲɛ sera a wagati min na an bɛ kuma la yɔrɔ min sisan mɔgɔ kelen k'a fɔ ko e de nana k'i bɛ se ka adamadenw dɛmɛ k'u guider kelen i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu tu peux pas f'a ka fara ɲɔgɔn kan f'i ka mɔgɔw lamɛn dɛ f'i aw ka fara ɲɔgɔn kan dɛ Misi Haruna waati a y'a minɛ an tɛgɛ ma i ka kumakan laban bi plateau kumakan laban na téléspectateurs ye oui Cheikh Tidiane kuma laban min bɛ n bolo k'a fɔ o ye de an bɛ diɲɛ wagati dɔ de la an faw u ma nin wagati u m'a ye diɲɛ kɔnɔ anw de a bɛnnɛna anw tile de la an bɛɛ Cheikh Tidiane Haruna bɛɛ nimisalen b'i fa nɔfɛ an fana ka ko dɔ kɛ denw bɛ nimisa nɔfɛ cogo min mais an bɛ ka taga bolo min na Cheikh Tidiane denw o ka fisa n'an ye dɛ parce que ko mun bɛ diɲɛ tiɲɛ o ye nkalon de et nous aujourd'hui on veut construire notre monde sur le mensonge qu'il soit social et historique Cheikh Tidiane a ta nata ɲɛ et il y a un artiste Yaraham ala ka hinɛ la a ye dɔnkili da yan c'est pourquoi que c'est dommage pour nous artistes an ma valeur d'u la a tɔgɔ de ko Mangala Kamara min ye o y'o ye c'est-à-dire n'i ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi o de bɛ lakali tu peux pas dire aux gens ne ye nin de k'a sɔrɔ i t'o ye o bɛ jɔ i la de mais un jour je mets en garde les gens si je dois ni kan ka sugantili kɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ pour le Mali aujourd'hui ne Haruna de don m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ deux malheurs si tu dois choisir entre deux mots pour le Mali aujourd'hui le malheur entre l'explosion et l'implosion je choisirai l'explosion Mali katini kɔfɛ n b'a fɛ o ka fisa Mali katini kɔnɔna ye n'a tira ni kɔnɔna ye don o don Cheikh Tidiane foyi tɛ to an bolo tuguni donc n bɛ dugawu kɛ ni jamana in ye ala k'an kisi a kana ti ni kɔnɔna ye mɔgɔw ka bɔ kɔfɛ k'u b'a ci n'u y'a ci yɔrɔnin dɔ bɛ to an b'a daminɛ k'a dan tuguni mais Cheikh Tidiane n'a tira ni kɔnɔna de foyi tɛ to ala k'an o cɛ janya na j'espère que kuma bɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ min ma u b'a dɔn donc Pinal TV mɔgɔw vraiment je prie pour vous aw ka baara kɛ mais avec fidèle aw sigira kan mun kan aw ka baara k'o kan kan o de ka kunnafoni di mɔgɔw ma mun bɛ mɔgɔw nafa kunnafoni kana bɔ aw ka nin studio kɔnɔ mun bɛ tiɲɛni kɛ kɛnɛma la a ka kɛ de a bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc ala ka o sira ala k'o yira aw n'a ka direction bɛɛ la merci beaucoup Pinal TV filɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka maa welelen ale de tun ye monsieur Haruna Magasi malien de don maraka de don bi bi na sigilen bɛ Faransi Europe jamana kɔnɔ a y'an ka wele jaabi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ani ce a ka filɛli n'a ka lamɛnni na ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na